Sabali, je veux pas que... Non, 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 quand il est moi, s'il te plaît, non, non, il est bon, non, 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 madame, Mira, Sabali, non, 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 je veux... On te dit, je vais pas me madame, il voulait qu'il y ait un tout bleu déclaré, il voulait qu'il y ait un... Non, il y a un minute, s'il te plaît. Gosse, il y a il y a un minute, s'il te plaît. Taka, je veux pas de problème. D'accord, problème, Tara. Il y a un temps. Mais on t'a donné son engin de boucler. Non, mais est-ce que ne fait pas que les candales sur la glace avec et Mira Bene Créfer? Hein? Non, quand son loup, non, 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 quand la dernière fois, comment faire ça? Il y a un minute, s'il te plaît. Il oublie Kata. Taka, t'es d'où j'ai les marques. Il y a un minute, bête Kata, d'accord? Comment ça ne me sert que tu dis? Tifo. Il est tellement sous. Mais la faute, tu dis. Et Allah. Typhon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Il est tellement sous. Mais la faute, tu dis. Et Allah. Et pourtant, Wadon, Mira est musulman, nous, aku ko depuis la ko ale aklik mene la kale ko ale ko mene feme aku tse ka fodi ko mara mi chansi dans le mandron kale o chansi sezi neni gen chuko minata donc la fela inata 5 heures moins. Attends. Attends, répète. En tout cas, nous sommes musulmans. Merci, attends. Oui, allô, Mira? Oui. Non, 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 Aïssa, quand on a commenté ça. Aïe, quand on a commenté, il mi. Non, on est gagné une gagne mi. Non, attends, s'il te plaît, il mi. Il y a un mobile là-bas, garage. Ah, donc, il y a un ça. Ok, ok, s'il te plaît, attends. Il va dormir, Mika. Non, c'est pas ça. Non, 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 il bloque tout ce qu'on dit de lui. Donc, la fin, il y a un niveau qui est singatika, so dans la chemin, quoi, insécurité, tout le monde l'était, yamé. Magni fait na. Non, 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 mais comment? Aïe, comment de me bloquer fille, bien sûr. Non, éthiquement, on est la même note. Aïe, ça mira, il fait pas que la massa, coup de non, tu sais pas, et alors, on fait ni grena gagner, il fait comme une glanga, non, ou bien. Aïe, ça, là, comment, on canabo, ça va, s'il te plaît, non. Voilà. Non, ni de la mais comment c'est la masse sur la fille, ok, ok. Merci, Yele, hein? Ah, on m'a dit Yele. Ok, merci. Tiens, Gauss. Il y a mon coup d'âme maintenant est en tournée. Oui, do. Mira. Alors, saute. Vraiment, Mira, il y a femme, il y a mais, ni gain chumina, vraiment, ni tant de sous de fait. Bon, il y a quoi à fond, il y a un fond, on a tout un tant de sous fait qu'on a hagli blanc tout souvenir. Tiens, la nia insigna qui voulait. Mira, tu sais, mais ta phone, je suis pas au courant, température n'est pas bonne, n'est-ce pas? Aïssa, tu sais non, quand on a dit ça. Non mais il y a eu des DJ qui ont fait des John John frère même femme. Il n'a pas de température. Ok,
ne kuma ga ke to ni fe ni labla to na gi ka te ga so ni to la fa la na ta ya fa mo ya me iba do i refene ni so ni ko nje mais ni ne go mena et accepter soit non si ça non ya mena et accepter ki be ke ne mu e bi to ma ko ne baraganyo wa aish ni tutu yanko baraganyo ko bi Mariam na bori kan la do ni be ti kere fe andoro ni be si ko kan kan bi Mariam na bo ni be Mariam placita mira ere ko gele o te ko gele ere ga osu ala je doron mira iba don si ça non ni wulile ne nyama tigale ga boss nokola ya kuma kuntile mi sokono eno ki be fe ga to no bi fe ga to ni kere fe dungulo ka kadi anga tota ere baro ene ga ko yul be ni wombulo c'est vrai mais nini comme madame na bogila do donc furu yere ni perene no akama ere di gosu ti mira ma furu dra be ga banena kile abe ni kuna meno ni masega fi suna be ni duskuna ere de menda kuma do lan tisega suna ga ko hambulo mentaro ma fi chugo mais madame yo ga jonja yere fene kana la kete sa ok mira chere la ne ko ni kuma sina do shi me ala ko che ye musu sanuma ye musu ladamne ye musu sarama et puis fene che kai pas vraiment chere la ko kadin fene mais o mani ni kadno maram ka ko ni ça bon je vais voir ngol mena laje de la sanama nyame yama so ni kala ni me ko so o mo lenye tenela nin Mariam yo mo so ya kelen chere le kumi laje ni laje na kumi laje na ni baraka nyo hadi laje na bona je ganya Mariam ire file ni mara na pse chene gana chere biba do fini maram ni nesigna nyo no fe mo ko to ça ni je mo ko be ni no be hori inni ka couple be ni do ke nyame na la sonoma yani maram signi je mina hakli jaga bon en tout cas pour l'instant tena fait fois na follow mais les qu'on a fait à partir d'aujourd'hui à la fin on valide les documents jare nere mori no fo angatanda merci beaucoup Tifo Tijani Tangara Fanta Ukumanda Tijani Tangara Tigita Ukumanda Mania Uka Tijani Tangara Fanta Ukumanda Tijani Tangara Tigita Ukumanda Mania Uka Sunja Nunca conta focado no museu. Dia tan maram koi. Tan maram kalau bapa fa koi. Muka beda kau beli teri jam fata. Mira. Tima sale, Tima. Ele mulher. Tima comment fait que? Et tu le là. La pharmacie, la femme. Kaya femme. La femme. La manie. Ay, la femme ça, la femme. Tima. Et je le bidda ina munebe. Munebe, comment faire munebe no? Faut être bien. Ne bila yoro flan halinu. Tima. Non. Non. Tima. Hein? Ibaro nyana maya kono. C'est vrai que bi
Eh bien, non, à titre de la bonne de la famille, il va falloir braquer là. Mais au cas de circonstance, mon aïe est bon donc. Sinon, l'autre est né d'un saut de cachou à l'oublier. Yamé. Donc, Denis Massa ni nyongoche, amanga ko dogo nyongona. Ni mimbe, ambe ufo nyongona odikai. Teche. Yere dabla, kana sira nenye. Ya famu. Ti mame fe ka don. E kun jole be dai na sisan. E kun dai. Kana sira netini bungo netini korfo netina foi kila. Mungu me. Comme tan manam tarasana. Zona na suro amatagwa net me fega do nasra sono nasra mas sono Ego kikume John Mira kikume fega do nasro ab sono be nasra tara comme ni ma abote ya fama ya me non nya fam sisan donc e kun jole be daina wala saka sika dona so ti mashira ne ga sokono de mira shira ne ga sokono de saute ya fama la comme ya fama iba kalama ya fama kuteni yo eba do kumina nyana maya kono abe foko adama de femiti nyesira la ika na afenya ile iba kundo ineta kuno ita do na yero afeni ni ko infeni atenye sira la mira ka shilia ni ne shira so kelengo na ma shi so kelengo na atenye sira la me ya ko sobe ka ko nyenyini sisa no ibora kala bon comme ya do sisa dun ko na no bi eni neni tima drone de du kono bi donc mira ba kalama ne ba kalama mo hore mi ba kalama we ede ko mira shirano bi suro donc ni ba bora kalama dongo do ni marem bora kalama dongo do ko mira shirani ka sokono ay kreta la de na bora kalama bina kuma la boma na kuma la boma ma fumsa kanu ke na fa kanu ke fa donc era iba do minna kya jin bebina la kali kumira de tima de kera sababu ye ka bamso ka fursa ba fursa amma sigane deli ko ne kana fursa de ibiji ya de akana bo akana ay mo shite bo harama ay ni maram ko ni bora kala ko mirage e ma nyini ka ba ya nyado ni maram bora kala ko mirage shira ne ka sokono a fursa to de do wala ubena ke de kele ki ibam so ka fursa mo shite bo harama Dami dala oui dégage de ma vie dégage on y a sansa ni baga fursa assalamu alaikum kulwalla wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamele nelo nyene ndonga ba ko wano tawso kulubal nam kulubal masasi nyangolo mode karamagolo mode kuya sanja ani kuya mamuru tukoro mamuru ani jabandene ibina kuluga kulubi jogi kulubeniga kulube jogi ta fora masajan dente woro o to saba ani bolo to saba kawsu kori pale kori basitila alhamdulillah basitina jilba semana blonda la ko kori basitila alhamdulillah nena ni fe makunya tidola kulubali ah jilba tiens là ajaranya kusube au bismillah na isi nyere krefe Gulwal masasi semana blonda la po
a fɔra e min ma kunu a kɛra e min na kunu sɛgɛn bolo tɔɔrɔ bolo bana bolo fadenw bɛɛ ban e min na kunu ɲɛ e fana tilara ka kɛ fɛn ye bi fadenw ɲɛna fadenw ka tila ka da e la Kulibali Masasi Madame Traoré ta cɛ Madame Traoré Damasa Wulani Damasa Wulataba Kuturu ni Kasinɛ Kasinɛ ni Kaselaka Sɛlɛ Fabure Lɛngɛ Fabure Makata Fini Makata Gɛ Bɔsɔn Gawusu Kulibali ko baasi t'i la Hajilba alhamdulillah rabbil alamin baasi t'i la wallahi Semana jugituguden ko Mbalimakɛ n balimamuso ne ko ye video in filɛ yan yalima video in jari e ye de wa a jari ye kosɛbɛ I nimisi wasara kosɛbɛ Allah yala o min ɲininka tuguni e j'aime k'a kɔrɔ dɔ ye j'aime k'a kɔrɔ sisan nka e m'a k'a kɔrɔ i bali o la I den ka j'aime k'a kɔrɔ sa ni video in jara o ye a ye j'aime baden k'a kɔrɔ a y'a mɛn bana t'i bolo la I ɲɛ tɛ k'i dimi wa fɛnɛ ni I hakili fɛnɛ ka ɲi merci non ni diyara n ye kojugu n balimakɛ n balimamuso n'aw ye video nin filɛ a y'o den a ka j'aime k'a kɔrɔ j'aime caman wa kana ɲinɛ a ka commentaire sɛbɛ dɛ a y'aw ka commentaire baden sɛbɛ ko ɲuman a ka ci anw ma o bɛ hakilina wɛrɛ di anw ma aw ka commentaire ninnu kɔfɛ